Jama bela janene show. Ame kroko dugukolo ka bi. Asabu edo ser kulande. Donc ame sozor dugu de la. Alors de là. Oui. Ouais, le kuma a dandiga ni sisan ko. An bala ka kuma dandiga fana tɛ bɔ. Voilà, ko seru ka denkundi la. Donc dɔgɔ mamari ko k'a fɔ ɲɛna k'an ka dugawu kɛ ko Ala ka den balo, ko Ala ka ɲɛ ka diya, ko Ala k'a kɛ silamɛ. Ko n'Ala sɔnna ma k'a bɛna den ɲɛrini k'a bɛna jansa ko k'a d'i ma. A kɔni ma dantigɛli kɛ fɔlɔ i da sɔrɔ ni ko kɔrɔfɔ ten. Ayiwa Dieu. Mamadu la ko la jɛnɛ jɛnɛ di ne la. A fara mariya dunu ka kanu, dunu ka ni ma ka fara maru. Ma ba tigi ngai ma bwage, I baro ka bisa do I baro di. Wada mo ba mamari, ala le fa mani ala de ko mo. Ma ba tigi ngai ma, I bari gala misina bwage. Jaga mo ngai wa brono, fata mo ba ki mo.
sabula fe mamru tabadenga sabula fe ulo mo jina ya fe ma ko jina ya fe jina te ko mo sabula fe mamru ko sabula fe mamru sabula fe ko jina ya fe sabula fe sabula fe malo sabula fe mago nya jina ya fe ko Mamadi Traoré fo poake dugukolo kan ko denw ye kelen galon don ɲɛtɛ sisan juru b'a la ka fɔ a ye fo Buwake ni denmisɛnw y'a laɲini ko a bɛ kɛnɛ in jɛ bilahi talahi n bɛ dɔ ku tigɛ ni jeliba dɔw ko ka a fɔ jama bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Ala ka den malo Ala ka nakaja Ala ka kɛ silamɛ dɔw ko sini a bɛna 5000 a b'a ci biɲɛ ma e yɛrɛ jeliba ka 1000 Togola TV ka 1000 dɔw sini k'a bɛna di o de Ala sago sago ko Ala ka den malo Ala ka nakaja dɔw sɔrɔ belebele i fɔlen don fɔ Buwake yɛrɛ yira dan ye kalo 3 n'a tɛmɛna n'a kɛra dakan ye i m'a ye ni dɔ k'i ma i da kasa ka bon dɔ b'a fɔ a muguri k'a kɛnda luwanse sagamarala lutigiya de ko b'i kɔrɔ cɛw tɛ ɲɔgɔn na baw de bɛ ɲɔgɔn na i fɔlen don fo o yɔrɔ la korokokaw ka cɛnni nɛngu jumani cɛnni bɛ ka yɛlɛma cogo tɛ bilahi talahi an bɛ kuma cɛw de la mun bɛ se remettre à César ce qui appartient à César celui qui demande la charité à un peuple c'était un assassin Mamadi Traoré banda kabade bana de yɛrɛ yira de kalo 3 n'a tɛmɛna n'a kɛra dakan ye i m'a mɛn fula fɛ fulakan na sɔn tɔɔrɛ bɔn tɔɔrɛ so tɛ so ya Togola TV aw fɔlen don top chrono belebele i b'i bolo i b'i yɔrɔ Ala k'a yɔrɔ ja i la i bɛ diɲɛ baara la Ala k'a ja i la i bɛ diɲɛ sɛbɛ de diɲɛ cɛsiri de ko tɛ da muso lankolonten na ko jari la bukan wave mɛnna bukan wave anw y'o ye bukan MTN money bukan Orange money bukan wave an y'a ye an y'a to a ti kɔrɔbɔ quoi sabu ɲamɔgɔden tɛ